basi ka jamana dɔw kanbɛn siga fɔ bɛ n'o bɛ senna sisan an dalen ma o siga fɔ olu kɛ sababu ye ma to jamanadenw bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ani keleya an bɛ mɛlɛn bɛ fo u ka muɲu ani ka sabali la an b'a dɔn sisan yɛrɛ bɛ hali ka dan kanko gɛlɛya ma k'a fɔ jamanadenw ɲɛna hali bi gouvernement bɛ wuli ka jɔda su ani tile n b'a to kanko ne bɛ se ka fara cogo min na sira surunna ani sira janna hali bi an b'a ɲini u fɛ u k'u muɲu jamana ba foyi tɛ minnu tɛ tɛmɛ gɛlɛya fɛ gɛlɛya bɛ kɛ de a ka ɲɛnabɔ ala sɔnna ma an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ala sɔnna an bɛ solution sɔrɔ an bɛ ɲɛ sɔrɔ ni kanko gɛlɛya la don nataw la hali bi ka fɔ ala ka jamanadenw kanbɛn ala ka jamana basi ani an kila kan min fana bɛ yan minnu ani minnu bɛ jɛ ɲɔgɔn baara la an b'a ɲini fɛ ala ka an kanbɛn ka welewelekan bɛɛ sabati ala k'an ka sanw caya ala k'an mɛn ka seli ɲɔgɔn fɛ ala ka jamana basi ala ka jamanadenw kanbɛn. Voilà, nin tun ye colonel Assimi Goïta ale mankan ye kunungo Tombouctou fɛ yen contrôleur principal de police Bakun Kante ne ale ye gouverneur ye a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko Sarakila n'o o ye Tombouctou selikɛnɛ sigiyɔrɔ ye ale taara ye ka taa seli ɲɛnamaya kunungo Tombouctou ma ma falen kabilatigiw diinɛtigiw min ye alimamiba n'a ka jama ye olu bɛɛ lajɛlen tun b'o kɛnɛ kan selikɛnɛba kelen kan fana dugawudenw kɛra Mali a n'a dɛmɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min Tombouctou yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min ni juguwale ni bamacawale kɛbaaw ma dugawudenw caman kɛra Mali wolomasiri tabaw ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na Mali fan caman fɛ min ye dugawudenw olu kɛra ka seliw ka kɛ ni seli ye yan an ka alimami n'o ye Udu Bakari Kone ye ale kɔni ka dugawu fanba ye tali kɛ maaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka bɛn ni kelenya k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na sigiɲɔgɔnya gɛlɛya ani zakatal fitiri ale ka kumaw ye tali kɛ o la a kɔni y'a ɲini jamanadenw fɛ an k'an jija an k'an bolo di ɲɔgɔn ma waati gɛlɛma minnu filɛ nin ko ala jarabiw don ni ala sɔnna ma u bɛ tɛmɛ jamana o jamana ale ka fɔla o bɛ degun mun sɔrɔ o degun ka ca ka tɛmɛ anw ta in kan n'an y'an jija min ye baara in ye a kɛcogo kɔni bɛ se ka ɲɛ lafiya bɛ na an ka jamana kɔnɔna na misiri kɔnɔna na fana a y'a ɲini maaw fɛ bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ ni kelenya o ka sabati a ko misiri kɔnɔna na misiri ɲɛmaw misiri baarakɛla olu kɔni yafara bɛɛ lajɛlen ma o b'a ɲini maaw fɛ fana o ka yafa u ma ni maa min y'a dɔn fana k'a fɔ ko furugufurugu bɛ ni maa cɛ i ka na min ye imami ye a ko ale n'a jija yaasa ka se ka o ko ban maaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye baaraw kɛcogo ɲumanw ye o bɛ se ka kɛ misiri kɔnɔna na cogo min na san o san ni sunkalo seli kɔni kuma fɔra ka ban kaloko kuma de bɛ na anw san dɔ la n'an ye 28 seli ya dɛ amara siya do dɛ an ye 28 seliya kuma dɔ la ɲinan ta in ala ko tiɲɛ maliyɛn fanba tun bɛ fɛ tile 30 ka sun ɲinan hali ni ye kow ta cogo lajɛ nka an bɛ kumaw di fɔlɔ an bɛ fɛ ka min fara a kan an bɛ sɔrɔ ka o kɛ parce que kalo yeli kuma fɔra fo télé la fo 22h waati o y'a sɔrɔ ORTM téléjournal banna keba ORTM téléjournal bantɔ ko min ye kalo ye k'a ma ye a ko ten dɛ a ko kalo ma ye o kɔfɛ ORTM ye émission daminɛ émission bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka bandi dɔ bɔ k'a yira k'a fɔ ko kalo k'a yira u ko yɔrɔ fɔlɔ min sɛbɛn o ye Mpɛsoba ye ani Kucala ani Bamakɔ kɔnɔna yan Mpɛsobakaw olu ye min ci an ma nɔgɔni fɛ kebaw filɛ nin ye n'a y'a sɔrɔ kalo kɔni yɛlɛ Mpɛsoba tɛ yan k'a minɛ ne yɛrɛ la n ka diinɛ n kɔfɛ mɔgɔ bɛɛ maa kelen ma sɔrɔ kabini tile bila mɔgɔ min nana fɔ ne de Mpɛso alimamukɔrɔba ye mɔgɔ ma sɔrɔ mɔgɔ min nana fɔ ne ko kalo yɛlɛ k'a fɔla Bamakɔ ko a fɔla ko kalo yɛlɛ Mpɛsoba yan jamanaden bɛɛ ka da la k'a fɔ Mpɛsoba ta kɔni ye nkalonfin ye Mpɛsoba ta ye nkalonfin ye kalo. ayiwa keba nin ye misaji ci ko ale ye misiriba alimami ye ko Mpɛsoba ta ye nkalon ye commission kɔnɔna na commission bɛ baara kɛ Bamakɔ yan olu fana ka ɲɛma n'o ye Usman Saliu Traoré ale fana ye laseli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ka jɛ ka Usman Saliu lamɛn commission yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo min n'u ye baara kɛ cogo min ɲinan Mpɛsoba ko kɛra cogo min an k'ale fana lamɛn. bɛɛ bɛ 50 ani kelen o de se an ma nka 50 ni kelen in na
bina ni wolonfila bɛɛ ta kɛrɛfɛ ka d'a kan sariya b'a ɲini cogo min na o ma dafa o la mun tora o kɔfɛ sa n'o de kɛra 4 ye o de sabatila sariya la a wajibiyala an kan k'o fɔ mɔgɔw ye n'an m'o fɔ lahara ala b'a ɲininka o la o 4 mun sabatila 2 kɛla Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan 1 kɛla Kucala 1 kɛla Bɛnsoba an tilala ka na mɔgɔ dɔw ka kumakan na k'ale de ye Bɛnsoba alimami ko kibaruya mun fɔla Bɛnsoba ko can tɛ nin kɔrɔfɔ mun filɛ nin ye an b'a ɲini jamana marabagaw fɛ o ko fɛn ma ko cybercriminalité o ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ ka d'a kan fɛn mun bɛna ni turubulu ye k'an ni basigibaliya ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o man kan ka kɛ ko labilalen Bɛnsoba kibaruya nana mun kɛ ne yɛrɛ de ye téléphone ta mɔgɔ fɔlɔ min b'a la n y'a wele a jamu ye Male a ye k'ale ye cogo min na a y'a fɔ 2nan o ye Sidibe dɔ ye o fana y'a cogo min na a y'a fɔ an ko bon aw bɛ seli misiri tuma na o ye alimami tɔgɔ fɔ a Haidara Barrow bon a ye alimami ka numéro di an ma o ye alimami ka numéro d'a ma an ye alimami wele wa aw m'a dɔn a bɛ seli ne fɛ n ka misiri la hali a ba bɛ seli n ka misiri la i bɛ karisa fana dɔn wa aw m'a dɔn nyala o ye fɛn fɔ ye kalo ko kibaruya la awɔ o ye kalo ye mun kɛ o nana ka na ne yɛrɛ la ne yɛrɛ b'a seereya ni ala cɛ siga foyi t'a la mɔgɔw ka nin baara in bɛɛ kɛ ka ban dɔ ka taa sigi galagala kan fɔ la ko ale de ye Bɛnsoba alimami o kuma mun fɔla yan ko can tɛ a bɛ mun nɔfɛ jamanadenw ka farali jamanadenw ka tiɲɛni jamanadenw kɔ dɔ ni ɲɔgɔn na o de bɛ nin kɔnɔna na o de kama n y'a kanu ka nin walawala an ye commission bɛ baara kɛ nin cogo de la PV 51 an y'o de traité sura k'a daminɛ fitiri jiginni na fo ka taa se laban ma ka d'a kan an tɛ fɛ ka fɛn fɔ jamanadenw ye lahara jɔ donna fɛ ka taa mun fɔ ala ye ne kibaruya tun ma sɔrɔ ka bɔ fan si la wali kibaruya minnu nana an ka sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ ko kibaruya sabatilen tɛ an tun bɛ bɔ k'a fɔ ko a ma sabati a banna mais ne sɛgɛsɛgɛli y'a jira ko a sabatila i sera ka jɛ 47 kɔ fɛn mun na o mɛ dɛsɛ ka jɛ 4 kɔ la n'i y'a ye 4 ta i ni ala cɛ i b'a dɔn ko don commission ka baara taabolo ye nin de ye o de kama kɛra ye mun fɔ an baara kɛ n'o de ye k'a fɔ ko astronomi min ka jatew la k'a fɔra ko éclipse bɛ kɛ n'o don kalo man ka bɔ nin man ka bɔ ala kɛra m'o fɔ an ye anw bɛ tila ka kumakan de bila bɛɛ ka kumakan ɲɛ kira ko n'a ye kalo ye a ye sun n'a ye kalo ye a y'a ne mɔgɔ sɔrɔla Bamakɔ kɔnɔna la yan commune 4 yɛrɛ la ani commune 6 la alimamiw yɛrɛ b'o la ani Mali marabolo wɛrɛ la an wulilen kɔfɛ kibaruya nana di an ma ka bɔ Mopti ko kalo yɛlɛ karamɔgɔ dɔ n'a ka kalandenw alimami dɔw olu fana ye seeda jɔ k'olu y'a ye Mopti o y'a sɔrɔ an y'an ka PV dilan ka ban an ko bon an kɔni y'an ka PV dilan ka ban an bɛ ni kibaruya di de nka a tɛ se ka don PV kɔnɔ tuguni tuma bɛɛ la dɔw y'a jateminɛ k'a fɔ ko a ma fɔ télé la joona can don n'an bolo ma da kisɛ kan an tɛ taa fɛn fɔ bolo dala kisɛ kan wagati mun na a lasela télé la dɔw yɛrɛ y'a kanu olu ka karamɔgɔ dɔ de ye kumakan mɛn baara la o mun filɛ nin ye commission bɛnna fɛn dɔ kan o ye duman ye k'a fɔ ni commission bɛ baara la ni baara ma ban pewu n ko kana kibaruya di mɔgɔ ma fɔlɔ déclaration officielle de bɛ kɛ baara bɛ kɛ ni o ye
Uchalaka watu kwa mona agensi la rezo sanfe. Freedom atebe. Anya foi aini munka atebe. Afliyo soro chuko muna uyafo. Kayafa delu ka anyo were teke. Kadaka benga mumbe we dumai. Commission isigile yoro la ne kibaria musoro. Atebe ka di yoro la fona ke la commission bay wa ministère de l'intérieur. Na yela strawere ka munte oyi emwe yoro nyamo yebi nyanga kama ore kama ngado nyangi be so abwala kadaka oyi sharia soso ka commission to bara la gunodo ka bono guno etela la ko fo ko blare do sampe oyi jamana chidi waninde aso ma jamana te katanye kadaka beba ho guno te jamana to mala fem kanga kyali pale kono iwo kibara do biga sorama ka te mana tablo nyuma yo kalle du kala ko kuno te ala du te tani o bara mun kala o fli bara de ka fin réseau sans faire ko jala ka déclaration lu yaay lidu benga mu membre commission ko nala c'est interdit commission doit la déclaration que kabla monte commission bataille o commission bataille fana o be ke télé national de la o le jamana tay ni ne barata bulu aywa Ousmane Saliou ni ye ale ka lasiri an bɛ fitini min fara kan o ye k'a fɔ kalo ko jamana ko don karisaw ye kalo ye karisaw ma kalo ye o tɛ aw ka jamana maa minnu ni danaya dar'olu kan k'olu ka baara kɛ n'olu ye min fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw sɔnn'o ma a bɛ ta o de ma a tɔ sa o bɛ olu de ni Ala de cɛ Magan y'a ye Japaga y'a ye n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na Konakiriw ni Moritaniw bɛɛ lajɛlen olu selila bi de o si tɛ jate ye jate ye min bɛ Mali kɔnɔ yan baara bɛ kɛ ni o de ye nka min ka ɲi a la danaya ka kɛ maaw u ni commission mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɔra ka min fɔ sisan a ka kuma na fan dɔ bɛ yen bolo kan ka sigi o kan ka baara kɛ o kan kosɛbɛ ni commission ma bɔ télé la fɛn fɛn bɛ ye bɔlɔlɔ sanfɛ mɔgɔw kan'a jate a ye laɲini min fana kɛ maa minnu b'o waleyaw fana kɛ u ka wele k'a f'u ɲɛna sariya de bɛ baara in kɛcogo la n'o tɛ san laban ninnu na hakili la k'a fɔ kalo ko mankan kun dɔgɔyara anw fɛ yan mais mun ye mankan caya ɲinan ta la maliyɛn yɛrɛ fanba de tun bɛ fɛ ɲinan ka kɛ tile 30 ye mɔgɔw caman tun sigilen don o kan k'a sababuya kɛ gɛlɛya n'a ta ye ni mardi farala ka dɔ ye layidu dɔ diya n'a t'o ɲini k'o ye komi aw taara ka magandilegini ɲini cogo an b'a sɔrɔ o n'a ɲɔgɔn ko caman tun bɛ ko in na wa o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen kunba yɛrɛ de bɛ maa caman na bi tile 30 yɛrɛ ka su Mali kɔnɔ yan nka kalo ɲini jamanaw la a ka gɛlɛn jamana caman bɛ yen mɔgɔw bɛ ka an sanga u ma olu ka ko jalatigɛ cogo n'anw ta jalatigɛ cogo tɛ kelen ye donc maaw kana don o filiw kɔnɔna na k'a fɔ magan de don ninnu de don karisaw don non an fɛ yan ni kalo bɛ ɲini kalo de bɛ bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min na an y'a faamu cogo min an ka maakɔrɔw fɛ fo ka na se bi ma nka mun bɛ se ka kɛ n'a y'an ka jamana ja an bɛ se k'a fɔ sariya ka sigi an ti kalo ni kalo yera an bɛ tile 30 su san o san o bɛ se ka kɛ o bɛ dépend jamana kɔnɔdenw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw la mɔgɔ dɔw b'o kɛ maintenant n'an de ko k'an bɛ kalo ɲini ni kalo yera an bɛ ji min dɛ wa n'a yera fana an bɛ sun don donc an ka ɲɔgɔn faamu mɔgɔw kana don ɲɔgɔn sama-samala nin na o t'a kun bɔ maa minnu de bɛ yen n'olu ye kalo ɲininaw ye silamɛ ɲɛmɔgɔw ka danaya b'u kan o conseil islamique ministère kɔnɔna na u bɛ baara kɛ maaw ka sɔn ka to ka da ɲɔgɔn na ten sa parce que ko in bɛɛ gɛlɛya ye min ye danabaliya de bɛ na ni nin bɛɛ ye n'o tɛ a ye min fɔ kuma kɔnɔ baara kɛcogo n'o don 64 PV aw ye 54 fili kɛrɛfɛ caman filila kɛrɛfɛ dɛ kebaw dɔw mana fɔ k'olu ye kalo ye
an mana seli kebaw ka kalo yele la yɔrɔ kɔni amarani kebaw olu président do sungalo ka ban n'olu ko k'u ye kalo ye anw man teli ka o n'a ɲɔgɔnnaw o de don an bɛ dugawu kɛ sa min ye sa wɛrɛ seli ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen na ɲinan ta kɔni nin de kɛra événement ye événement min fana ni furakɛcogo bɛ a la sabula cɛ Usmane Salu bɔra ka mun fɔ o y'a bana furakɛcogo dɔ ye lakanabaliya ta nasira fɛ bankasikaw olu fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko avril kalo in tile 7 sɔgɔmada joona fɛ olu ka maa dɔw bin taara kɛ olu kan min ye auto défense maaw ye olu de kɔni sera ka wuli ka jɔ kɛ min ye waliya cɛjugu in ye a kɛra jogina a la min ye fure kɔni o ma ye ko in na maa sinakaw fɛ yen u taara bin olu fana kan dugu min bɛ n'o ye sayikaw ye ale ni siranama saba olu dugu y'a yira k'a fɔ ko bin kɔni taara kɛ olu kan bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw ko u ye bugusow jeni min ye jiginɛw ye baganw ni balo k'u y'olu dɔw cɛ ka taa ni a ye waliya cɛjugu in kɔni senfɛ sa u y'a dɔn k'a fɔ ko jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw de kɔni nana kɛ wa u tilara ka a don kelen fana fɛ tuguni sayikaw fɛ yen Masira mara la fiɲɛ fɛ dɛ baganw jiginɛw ka taa se bolomina wɛrɛw ma ko tasuma kɔni o de wulila alamisa min ye fansanekaw olu fɛ yen komini min a bɛ Bafulabe bɛ komini kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko kamalennin dɔ ale kɔni n'a kunkolo ti ɲɔgɔn fɛ koyi alimɛtikisɛ de b'a bolo n'a ye ta tugu yan fɛ a b'a mɛnɛ yan fɛ a bɛ don bintu la k'o de filɛ ne ka na ni kajibina jiginɛ ninnu bɛɛ lajɛlen dakari n'a ka alimɛti mɛnɛ ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye saga saba ko olu tasuma kɔni ye olu jeni fo k'olu ban de koyi u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye duguladen kelen o nin tora ko senfɛ waleya in k'a tasuma barika bonyana kojugu k'a fanga kun ka bon mɛ maa min don ko min y'a kɛ k'a n'a kunkolo to ɲɔgɔn fɛ yorosokaw fɛ yen dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnninw bɛ se ka dɛmɛ cogo min o baaraw olu kɛra min ye yoroso yɛrɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen dɔgɔtɔrɔso 18 mun bɛ o kɔnɔna na u nana ka na kalan kɛ olu kunna kalan min b'a to n'o ye tile 5 kalan ye denmisɛnnin minnu bɛ olu bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo minnu si bɛ san 2 la ka taa se san 5 ma yaasa olu bɛ se ka kisi cogo min na bana juguw tɔɔrɔ ma bana minnu bɛ n'o ye denmisɛnnin banaw ye waleya in ale bɔra yoroso CSRF maaw yɔrɔ ale ni kɛnɛya sinsin wale maaw olu de y'o baara in bɛɛ lajɛlen kɛ u y'a yira k'a fɔ fana ko min ye baara in ye ko a na to senna sabula kimɛliw ka to ka so a k'a ko la ɲɔnɔnkaw fɛ yen kurumari kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ san caman bɔ kanali minnu bɛ yen n'olu bɛ ji bila ka taga malow kɔrɔ k'olu kanaliw gerelen don malo caman o de bɛ ka tiɲɛ n'i ye kurumarikaw ɲininka olu ko ɲɛmaa ko dɛsɛ de b'an ka jamana na sabula olu ka malo min bɛ ka tiɲɛ bi a darawuli ka bon nka u y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw k'u kɔfilɛ olu la ji sɔngɔ bɛ minɛ wariw bɛ minɛ nka min ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ de kɔni ka nafa sɔrɔ a ko la k'o ka dɔgɔ kosɛbɛ o la sa min ye kurumari yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ji kɔni ale de ji de dɛsɛra kosɛbɛ u ka dɛrɛw kɔnɔna na n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 waati an na o kibaruyaw da maaw tulo an na maaw ka min ye hakililajigi kɛ a ko la k'a yira k'a fɔ ko kɔ ka filɛ u la an na se ka olu ka kuma latɛmɛ yaasa mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo min na sabula a ko a kɛlen don tiɲɛniba ye u bolo nin waati in na n'an bɔra yen an bɛ taa segukaw fɛ yen segu ni ala sɔnna ma baara kɛ juma don ale ni sibiri don u y'a yira k'a fɔ ko sibiri don e bɛ Burama Sumano dɔn wa Burama Sumano ale ni Mamu Dafe olu de bɛna taa kuma bɛn ni kelenya bɛ se ka sigi cogo di an ka jamana kɔnɔ o bɛ kɛ kɔrɛ la 9h ka taa bila midi la bɛɛ lajɛlen wele don segu n'a dugu bɛɛ lajɛlen ka y'o kɛnɛ kan juma su kelen in na ale ma togo la n'ale ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye ale ni Bintu Yɔrɔ olu kɛlen don ka ɲɔgɔlɔn sigi sen kan o ɲɔgɔlɔn in fana bɛna taa yira maaw la sibiri don sa ni ala n'a kɛra sɔnna ma ɲɛnajɛ bɛ yen min ye Dabara Junior ye ka taa se Tarikiti mɔgɔw ma ale ni Virginie Danbele olu kɔni fana b'u bila u fila ni dɛbɛ la sa
Kidalikaw ka amanar o fana nalen do kɛnɛ ka ye sibiri sufɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kɔrɛ la segukaw olu fɛ yen Mahmud Dafe k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen an ye min sɔrɔ nin tilegan in na ka da aw tulo kan o de ye nin ye k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw samɛ wula fɛ n'Ala sɔnna a ma jamana caman selila bi olu seliw kɛra cogo min an nana dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna o la an dafɛ jamanaw caman ale ni kibaruya min mana sɔrɔ ka bɔ jamana kɔkan fana na k'o da mɔgɔ tulo kan min ye kurumarikaw ka kamalen ale ye ɲɛfɔli min kɛ sɛnɛko la k'o fana ɲɛfɔ mɔgɔw bɛ se k'a faamu cogo min bon Amara ni Keba kɔni tɛ ka Sunkalo bilasira dɛ ko Sunkalo nana a mana olu a nana ci olu ka dɔn olu tɛ se ka taa bilasira k'a yɛrɛ ka sira ɲini a yɛrɛ ye minnu fana bɛ sun na sa ka Sunkalo bilasira an b'a fɔ Ala k'u ka bateau bɛɛ lajɛlen minɛ sini kɛra laban ɲuman Ala k'o d'a ma Ala ka san wɛrɛ jira an bɛɛ lajɛlen na a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18